مرج البحرين والله تعالى بفلا نياميونا كريج أوكي كنيون كمبه بفلا جمين وجي أني جدما على وفلا نياميونا وفلا تارا نيون كمبه نيامينين كريج فلا فريكين بيونا وفلا تارا غنيونا بينهما برزخ لا يبغيان بينهما برزخ من ينبو فلان يونجي لا يبغيان وفلا دوتي دنزاغو دوكا وجيني جدما الله تعالى يفلا نيامي no nyamini koroydi ufla tara nyongumbe befle nyonani nga ufla danje bainahuma barzakhun man yalambu flani nyonje barajibu flani nyonje la yabghiyani ufla dola kelendi danzago doka dotita nyami dola ka oka huwiya chien o tuya chien ko jitna do bajila ko yalama ko beke ko way ka faraire ka bajira tna ta do ko jila ko ka ko jiya chien na ufla ko ndeka nyongumbe ufla ka nyongumbe oye ufla nyamini marajal bahraini yaltaqiyani ufla ta men nyongumbe nyami be nyona nga nyongumbe rola bainahuma barzakhun barzakhu buni yonje man yalambuni yonje barzakhu yukman yaladi amana ka fason fasan la yabghiyani udoto kuman yalain zaku wayaro ni yoroin mkobe wuli kata ni yoron nu laje abe jamana mununa ko jini bajibi nyon be jamana mununa mkobe wuli kata laje ni sira ayorowla ko jifle bajifle shira fluni yonche ga fente ko tede ko bulute jabute enyebe mina nga ala ko barzakhu de do ale ala ka sibaya abeka barajiku ni yonje man yalande bu ni yonje da ala ka sibaya min ta adama do buluka lali ko jifle bajifle ga uti do nyongon alors ni jaw kon be internet ka chama a film documentaire be kon be sigani ye ka wasaki tu sigorola ala ya no goya mamu ni fana wulla ka tu nyeda ka ayorowla ko jifle bajifle ali hakilla ayra ko ya yelilla yin ko ngoy ala ma latke ke wala sai ka ferama faka do bato de kon do bato kono ma butani fa roerela da an nana kana fo jidala na do hani bato ndibu ama siga nyon famu ala ma latke an won ngata ka ayi anyena nga akechgo kon internet ka benye bala ko jifle bajifle ko tu ni yonje nga man yala beede ko man yalain wa ala ka sibaye aw kuma ala ko ka kemeka ka bakulum min cikumina akana bidu koloka kado nawo ka bakulu fle modolo anga jete baye ka fo komini fle dabri akla ka bakulu de dabri bedu kolo dala adawulu sigi mbaka atetewu ala ko ka dulombe ka bakulu bilina bunya wa bili kilende wolo vlando ko a glone de do pale kembe kamne akana bedu koloka o minen benya alaka sibaye chubna de in kuma ni yala infana be ni alaka sibaye jiflay abada andoti dansa go dok hani siray hala jege wutekili ko ji jege flem go bulu ko firi baji jege infana flem go bulu ko firi aplate kili na kaba ko ro fana bala ko ji jege infana ibo do yu bulu be nano ifuna fori ko abora ko jila ente ko fuitala ko tamashi fuitala ra be bolo ko jili ko para ko jinyere bunya ana abba ko felandanya ko adama kaba koy kada ka nyefoli mun ngera anyi don ngonu nyefolude
kɔgɔji bato fɛn o fɛn bɛ boli a bɛ boli kɔgɔji dawolo de fɛ ka diɲɛ munumunu ka dugu minnu bɛ kɔgɔji da fɛ ka olu bila ɲɔgɔn na ani n'u y'a bolofara n'u ye bolofara min se a na ka taa dugu min na ani o n'o tɛ ka kɔgɔji yɛrɛ kuntilen minɛ k'i kun da a ba kɔfɛla kan kɔni adamaden ka faamuya ma se o yɔrɔw ma adamaden ka faamuya ma se o yɔrɔw ma o de y'a to n'i bɛ kɔgɔji da la yɔrɔ o yɔrɔ i ma n'i kɔsin kɔgɔji ma dɔrɔn o ye ɲɛsinnen ye kɔrɔ ma jateminɛkɛlaw ka jateminɛ na dugukolo kɔkanna kalanbaaw ka kalancogo la u ye kunnafoni minnu fɔ an ye a bɛ se ka kɛ kataw ye dɛ ne t'a dɔn minnu a dɔnbaw de y'a baro bɔ maa minnu y'a kalan ka recherchew kɛ ko ka d'a kan alikaba ka camancɛ in k'o sabati bɛ k'a fɔ alikaba de bɛ dugukolo camancɛ la i mana alikaba suma ka taa bila kɔgɔjida o kɔgɔjida la k'i b'a sɔrɔ a masafa bɛɛ ye kelen voilà ko ni i mago kɔni bɛ kɔrɔ la k'i to kɔgɔjida la ale i kɔsin kɔgɔji ma i k'a dɔn k'a fɔ k'i ɲɛsin a kɔrɔ wallahu ta'ala a'lam nka n kɔni b'a dɔn nin bɛɛ to yen nin si kana kɛ sahaba ye dɔnniya wɛrɛ ka k'i bolo min ni nin si tɛ kelen ka d'a kan nin bɛɛ ye an yɛrɛ ka kuma lakalenw ye nka ala filɛ ka nin min fɔ nɔgɔ foyi tɛ na nin sabatilen kɔgɔji ni diɲɛ baji ninnu de bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn a kunbɛyɔrɔ bɛ yen kɔgɔji filɛ baji filɛ i mana don nin kɔnɔ dɔɔnin k'a ta k'a da i nɛn na a b'a sɔrɔ a bɛɛ ye kɔgɔ ye i mana don nin fana kɔnɔ dɔɔnin k'a lajɛ i b'a sɔrɔ kɔgɔ foyi t'a la nka kogo t'u ni ɲɔgɔn cɛ maniyala min bɛ yen o ye ala ka sebaaya ye bon adamadenw b'u ka ɲɛfɔliw kɛ nin na dama de nka u tɛ foyi dɔn a la a hakika yɛrɛ yɛrɛ u t'o dɔn u t'o dɔn dɛ a bɛ komi dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ n'i ye fiɲɛ sama a bɛ taa i fogofogo la fogofogo b'a kɛ nin cogo in na tan a bɛ taa joli siraw fɛ tan o ye ɲɛfɔli de ye nka a ko hakika yɛrɛ ala de b'o dɔn ni ala ka sebaaya n'a sɔrɔ adamaden mago jɔra a la hali ba bolo faranin fitinin dɔ ka olu bali ka don ɲɔgɔn na a bɛ effort min fourni o kama a bɛ wuli ka jɔ min kɛ o kogo bɛ jɔ ni fanga min ye wali adamaden ko a bɛ diɲɛ sira fangama dɔ kunbɛn nka kɔgɔji ni baji o jiba fila yɛrɛ ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔ ala ma kogo jɔ ye a ma kulu kɛ ye nka kumaniyala b'u ni ɲɔgɔn cɛ u dɔ tɛ yaada dɔ kan